An filɛlibaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw mun ye Espoir Media suganti an ka foli b'aw ye dantɛ foli mun na ni an ka kunnafoni sanumanw lasetɔ y'aw ma bamanankan na politiki ko ta nasira fɛ Mali gouvernement kɛlen don ka baara kura minnu boloda ka daminɛ san 2025 fo ka taa bila san 2026 la Premier ministre n'o ye Abdoulaye Maïga ye ale ye nin baara bolodalen ninnu kɛ sɛbɛn ye ka taa da CNT maaw ɲɛkɔrɔ baara bolodalen ninnu na kumabaw kɔni bɛ ti jɔ 8 na olu dɔw ye lakanako kalanko fo ka taa bila sɔrɔ yiriwali la nin baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn tɛnɛdon yɛrɛ ma mais kalo tile 19 san 2025 an bɛ to Mali kunnafoniw kɔnɔna la mais kalo tile 19 san 2025 Sénégali ministre mun bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don lakanako ma n'o ye Général Biram Diop ye ale kɔni ye senabila taama kɛ ka na Mali jamana ɲɛmaa fɛ yen nɔ n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye u kɔni ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ yɛrɛ bolila fɛn mun kan sa o de ye Mali golomasiri tabaw ani Sénégali golomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲaw kan fo ka taa se lakanako ma nin ɲaɲɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye sa ka yelen kura don Mali ni Sénégali jamana cɛ jɛɲɔgɔnyaw la tarata tɛmɛnen mais kalo tile 20 san 2025 Mali jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ye Émirats Arabes Unis maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bisimila kuluba fama sigiyɔrɔ la n'o yɛrɛ tɔgɔ ye Cheikh Sakbouk bin Nia Al Nia ye u ka kɔrɔfɔw bolila fɛn mun kan sa o de bɛ tali kɛ lakanako sɛnɛ jiriwali fo ka taa se usine ko ma Général d'armée Assimi Goïta kɔni ye foli ta ka ɲɛsin Émirats Arabes Unis maaw ma sabu u ye baara min ta ka ɲɛsin Mali ma a ma taa o ma a tilara ka jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ yen nɔ maliyɛndenw ka hakɛw olu la kɔlɔsili de kama an b'a kuncɛ ni Burkina jamana kunnafoni ye Burkina jamana ɲɛmaa n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni ye Sénégal Premier ministre Ousmane Sonko bisimila Wagadugu Burkina faba yɛrɛ kɔnɔna la ka bɛn mɛ kalo tile 20 san 2025 u ka babubaw kɔni ye tali kɛ fɛn mun na o de ye yaasa bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka ɲini CEDEAO jamana ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo mun na fo ka taa se bɛn kelenya ani basigi bɛ se ka na Sahel jamanaw kɔnɔna la cogo mun na o la sa an kɔni bɛ se ka bisigiya k'a fɔ ko nin kɔni ye ni kura fiyɛtɔ ye Sénégali jamana ani Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw la o la sa ni ne kun bɛ tali kɛ aw ka kunnafoni sanumanw na an sera ka mun sɔrɔ ka las'aw ma bamanankan jɛlen na aw k'an bɛn dongɛrɛ